Ewa, an yɛrɛ fɛnɛ bɛna an ka kuma kuncɛ nka ne ka kuma kuncɛ n'an ka lajɛ n'a bɛ se ka se 10 minutes ma. Hein? 20 petites questions. Fiɲɛ wɛrɛ ale b'o poser. Sisan i b'a dɔn ko wagadu Senegal ma dugura. I b'a dɔn jeliw b'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. Si. I b'a a lama dɔ dɔn. An ɲɛfɔ an ɲɛ. I b'a dɔn an tun ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko anniversaire bɛ bɔ a ma ko ka sabu kɛ jamana lahala ye. je crois ɲɛmaa ko ko non ko ma deli ka kɛ k'a tɛ kɛ ten dɛ ko a bɛ kɛ ko a bɛ kɛ koyi a bɛ kɛ ka taa sɔrɔ gazole tɛ yen ka taa sɔrɔ an jigi dalen tɛ kuran kan a bɛ kɛ hali n'an bɛna an sigi yan ka ji min ka taa o y'a kɛlen n'a sigi a bɛ baro kɛ a bɛ taa n'i y'o fɔ Bamakɔkaw ye o tɛ ne ka anniversaire ouais parce que an tɛ kɛlɛ de kɔnɔ voilà parce que olu b'a dɔn cogo min o t'o ye quoi an tɛ kɛlɛ de kɔnɔ quoi o de kama tuma an bɛ walima an n'an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ko tɔnɔ b'a bɛɛ la quoi dɔw ka laɲini ye ti dɔwɛrɛ ye koyi Mali kɔnɔ yan olu ka kuma kan ka yɛlɛ bɛɛ ta sanfɛ nka maa si yɛrɛ kana kuma hali n'a sɔrɔ olu ta bɛ bɔ wolo jamana cili la a ka t'olu ta la dɔrɔn parce que a kana ɲina ko y a des psychopathes hakilila bana bɛ mɔgɔw la ka taa sɔrɔ minnu tɛ taa kabandon na jɔrɔ nege tɔgɔ nege nafoloko nege non a ye hakili dɔw tiɲɛ sans blague a bɛ hakili tiɲɛ de tiɲɛ quoi donc mɔgɔninfin hakili tiɲɛni ka kɛwale n'a ka fɔta n'i y'a taama dɔrɔn a b'i don fili la nkalon tɛ kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ mun ye n'a ma ɲɛ ko an bɛɛ hakili dara kan k'a fɔ k'a bɛ kɛ bi quoi o ye ala yɛrɛ de bɛ fara an kan o tɛ wuli ne ma ne bɛ kuma dɔw labɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna dɔw bɛ se ka miiri k'i bɛ ka waleya ni non mɔgɔ ɲumanya bange ko dɔ tiɲɛ de don o de kama an b'a fɔ furu cɛ ni furumuso cɛ denni wo yɔrɔlɔbaya dabila ne b'a dɔn i ma mara de i bɛ k'i ka marabaliya de kɛ n'a fɔ ko tu es une femme de principe i bɛ k'i ka marabaliya de kɛ n'a fɔ i ye muso ye min kati ka gɛlɛn i kati ka gɛlɛn ni mun ye i fan bɛɛ ye lebu ye kungotɔ in fantan n'i y'a fɔ cogo dɔ la a bɛ fɔ ko i fa ye fantan ye an balimamusow bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'i kɔnɔ arajo duguma ayi bɔn b'a dɔn n bɛ ka min fɔ o ye tiɲɛ m'a fɔ i bɛ kati gɛlɛya fu la i cɛ da la hɛrɛ ni min b'i cɛ bolo i balimaw kumalen don a la i fa kumalen don a la i ba kumalen don a la e dangatɔ de ye bonya min kan ka se ka sɔrɔ i cɛ bolo k'a di hali i woloba ni i wolofa ma o kumanalen dɔ ma ka sababu kɛ comportement ye o yɛlɛlen don i garisɛgɛ yɛrɛ fɛnɛ na ye i bɛ ko kirikarakɛw la fan bɛɛ fɛ dubasigi bɛ min bolo denw jɛ jɔyɔrɔ ye min ye i dɛsɛlen don k'i jɔyɔrɔ ni fa bɛɛ kafaliya kumaw ni yɛrɛlɔbaya ni Kuyatɛ balimamuso ni y'aw ta ye dɛ o bila sa an kɛ i k'a ye o bila sa a ko bila i ka sɔn i k'i yɛrɛ musoya lafiya kɔnɔ i k'i cɛ hakili lafiya k'a dusukun lafiya parce que muso tɔgɔ n'an ko ko awaw faransi kan na a bɛ fɔ o ma ko mnémonique awɔ mnémonique o ye fɛn min bɛ hakili lafiya awaw kɔrɔ dɔ ye quoi m'a faamu fanga dɔ kula bɛ taa kalanso maintenant a bɛ fɔ ko i mana gafur o ye ko yafa kɛra i ma muso kan ka kɛ mɔgɔ de ye quoi yafa bɛ kɛ maa min ma ka da ka kɛwale ka da ka hinɛ ka da a bɛ dusukun lafiyalen ni hakili lafiyalen min kɛ quoi se bɛ e de ye quoi ni dɛsɛr'o la i bɔra musoya minɛn kɔnɔ i kɛlen don ka taa du garijɛgɛ siri ka bɛnbala don du kɔnɔ n'i ka yɛgɛbɛ ko ni ye ka taa sɔrɔ lebu de ye i labɔ sa walahi i bɛ fɛ k'i ka lebu dogo ni kamakunbaya ye i kamakunni jigin sa i ka ne ta in lamɛn k'a fili o kuyatɛ donc anw cɛ danni anw muso joli de ka hakili da kan k'a bɛ kɛ bi ala bɛ na a bɛ kɛ parce que a donna dusukun kɔnɔ ala bɛ na a bɛ kɛ kuyatɛ o de kama an delila ka fɔ a ɲɛna ko groupe min filɛ an bolo nin ye a sana san cogo min na an y'a ye n b'a dɔ fɔ wala n'a dɔrɔn de don
a fɔra ko groupe dɔ ka na an nana n'o ye o tiɲɛna ko ka dɔ wɛrɛ ɲini a fɔra ko fanga ka dɔgɔ an dun ye wari min minɛ mɔgɔw bolo cɛ kana fɔ k'a bɛna wari wɛrɛ minɛ tugun wari bɛ ka mara min bolo n ko wari in dalen to yen peut-être a ɲɛ bɛ ala bolo min t'an ta ye an kɔni y'an se kɔni ka ca dɔ de ye weleli kɛ o kɔfɛ ka sɛgisi wele dɛ cɛ ko groupe wari ka ca dɛ ko an tɛ se ko wari fara ɲɔgɔn kan dɛ ko min b'an bolo k'an ka na n'o ye k'a bɛ groupe kelen d'a ma min b'an bolo o tɛ 2 millions yɛrɛ bɔ groupe min sigilen filɛ an dala nin ye o ye 6 millions 750 et quelques mille kuyatɛ ni ala tɛ ɲɛ b'u bolo mais et pourtant ne ko ture min ma n ka kana taa fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna a fana bɔla hakili ma Sibi ko a kuma ɲɛnɛ bolo a ko k'ale taara fɔ Sibi ɲɛna ko est-ce que ko kunkolo tɛ fɛ ka wuli non kana jigin a la ça c'est malade a y'a dépassé quoi a bɛ limaniya hakɛ a y'a dépassé ko fɛn fɛn mɔgɔ si ɲɛna ko groupe bɛ sɔrɔ cogo di n k'a bɛ sɔrɔ studio sa ne ka to tan ala donna kow la a bɛ sɔrɔ ni groupe sɔrɔ kɔni dɔ kɔni o bɛ sɔrɔ kuyatɛ an se kɛ o an ye min ɲini k'a fɔ ko de b'a to a bɛ ɲɛnabɔ o ma se k'a to a ɲɛnabɔra n'a fɔra tugun ko kana fɔ ko kana 6 millions ko kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna tiɲɛna ko jeli tɛmɛla a tɛna bɛ wasi nin kelen an ka nin fɔ ala yɛrɛ ɲɛna sinon an tɛ se nin kɔrɔ dɛ ala ye den kun don a kɔrɔ ala y'a kun don a kɔrɔ k'an ka nin kelen fɔ ala yɛrɛ ɲɛna sinon an tɛ se an se ka koyi mashallah kuyatɛ 2 millions t'an bolo groupe min n'o fɔra k'an k'o ɲini o ye 6 millions et quelques an bɛ t'o ɲɛfɔ jɔn ye tarawele i bɛ t'o fɔ jɔn i tɛ sigi k'ala ma i b'o yira ala la wa i ala jɔyɔrɔ y'o ko la o de kɛra donc o la an filɛ Mali min kɔnɔ quoi fɛɛrɛw de tɛ ka sɔrɔ an bolo ka mɔgɔw tilela ɲɛsin ko kelen ma mɔgɔw ɲɛsinen don u yɛrɛ de ma sajigi bɛɛ ɲɛsinen don wamani yɛrɛ ko yan'aw se yan'aw yɛrɛ ko i bɛ mɔgɔ dɔ ye ka ko dɔ défend i b'i yɛrɛ ɲininka a ka sɔrɔ ye mun y'a la papa ne ye mun jateminɛ dɔw ko de ko sisan ko komi tajiko gɛlɛya nana Bamakɔ yan ko de kama ko dɔw bɔra a kalama ko kɛlɛ Bamakɔ yan la ilaha illallah ko de b'a ɲɛdɔn Mali mɔgɔ b'o la wa parce que ka se ka hami ni nin ko ninnu ye a bɛ mara dɔ de bolo koyi wallahi sinon o mɔgɔ tɛ Bamakɔ yan min tɛ nin kɛlɛ in gɛlɛya dɔn parce que k'a fɔ ko anw t'an yɛrɛ de bolo an bɛ jɛn n'an t'a dɔn an t'a dɔn n'an y'a dɔn a banna normal ka bɔ da kan n bɛna tɔgɔmasɛ kelen di ma kuyatɛ i ka baara kɛ ni ne bɛ jɛ la pour que an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a bila u kunna ko ne ɲamakala bɔnsɔn ni walahi a kana siko la diɲɛ kɔnɔ n bɛ tɔgɔmasɛ kelen di ma mama nana e jɔyɔrɔ la a fɔra ko bɛɛ y'a tiɲɛ ka di cogo dɔ ta bɛ fɔ yanni fɔ dɛ kana siga la a fɔ kana siga la bamakɔ hali ni ne maa bɛ yen jɛɲɔgɔnya sira fɛ walima ko e bɛna maa dɔ de furu ma bɔ fɔlɔ o kamɛya karisa kun bɔra nɔfɛ karisa kun bɔra nɔfɛ karisa maa 50 kɔntera k'a fɔ ko ale lo si ma ɲa la karamɔgɔkɛ e ye 51 na de tu vas partir kana e ye 51 na de mara fura fura non b'a yira kelen fila saba a t'olu la quoi a ye min bɛ ka kuma de ko in bɛɛ yɛrɛ de aw turu bɛ de la sisan kuyatɛ kuyatɛ o de kama ne ko dɔ kɔn Mali kɔnɔ yan parce que an filɛ wagati min na dusukuna miiri ni hakilila jugu minnu banna n'i bɛ fɛ ka wuyangeli kɛ n'i mi ɲɛsin olu baaraw ma a ko kelen bɛ segin ka na de min fɔra politikimɔgɔ ye nin kɛ karisa ye nin kɛ karisa ye nin kɛ a bɛ segin ka na i ma gɛlɛya tɛ kɛlɛ quoi gɛlɛya tɛ kɛlɛ quoi donc a bɛ segin ka na i ma ala k'an kisi yarabi sirikali bɛɛ tɔɔrɔ wa n bɛ se ka kuma la nɔ n bɛ se ka kuma sirikali tɔgɔ la o bɛ diya n ye an mago b'o yɛrɛ de la an b'a daminɛ fɔlɔ minnu ye ba jɛnɛkɛ lɛfɛ jansa kosɛbɛ ka ɲi dɛ ni minnu bɛna a jansa dɔ ka appel bi yan na n k'o ta fɔlɔ n'a sɔrɔ dɔ tigɛ n'a fɔ an ɲɛna ko ayiwa ko nin y'an ba ye ba ma minɛ nin y'an ba ye dɛ an ba ma minɛ an ma tila émission na fɔlɔ a dɔ la a tɛna n'a fɔ ko ayi an ba ma minɛ bɛna mun fɔ mashallah
Saga. Bamba mina an t'an sigi an bamba minɛ la ma. An ka jan an ba ma minɛ. Mɔgɔ b'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛna an ka jansali wari tilacogo ɲɛfɔ an ye. Allo Sanogo. An ka bila arajo la. N'an ka bila arajo la parce que Mali ko in gɛlɛyalen don cogo min na sisan n'i ma ko ɲɛfɔ a kɛcogo la a b'a fɔ k'u ɲɛ namara don a la dɛ. N bɛna bila direct la. Ni arajo tiga jɛ e ma an ba ye weleli kɛ ni t'an ba ye ni ye nin kɛ a kuma bɛ ca. Oui allo. Oui. Tɔnɔ foyi tɛ yen. Awɔ n b'a fɛ ka min fɔ. N b'aw fo aw ka kuma walawala la. O diyara n ye. Komi n b'a fɛ ka fɔ i kɛrɛfɛmɔgɔ ye n ka ci dɔ de da kɔnɔ. Awɔ. Ko ne ko i mɔgɔ ma. K'a k'a fɔ Asi ye. Miɲanka don. Awɔ. A ka fɛɛrɛ kɛ a ka e ta ka fara a yɛrɛ kan pour que a bɛ se ka dɛmɛ ka jamana in jɔ cogo min na. Parce que aw bɛ yɔrɔ min na barisa aw ka nin le kɔnɔ n'o ye an ka tɔgɔ minisiri bulon kɔnɔ. K'a bɛ se ka jamana in jɔ ka ɲɛ. Tabarikala. Ne tɔgɔ man kɛnɛ. Awɔ k'a fɔ ci se Asi ma ko pardon n bɛ to ko ten. Ok, baasi tɛ n'Ala sɔnna a bɛ ci lase. Ala ka hinɛ ta a b'a la ko komi. A diyara n ye. I ni baraji. Amina. Ala ka yafa k'a ye. Amina. An t'a dɔn mɔgɔ min banna a ye ko. Ok, an ka musokɔrɔba kɔni. Jayi Sibi kɔni. Jayi Sibi ani Ba Ɲame olu kɔni ye ɲɔgɔn tigɛ minɛ sa. Dɔgɔkun don n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ok, i bɛ dɔ bɔ fɛn in na. Diɲɛlatigɛ kɔnɔna na an bɛ Sirikali tɔgɔ la ka foli se maa minnu ye jansa kɛ o ni minnu bɛna jansa kɛ o ni minnu ye dɛmɛ kɛ yaasa an ka se ka nin sigi in fɛnɛ kɛ ka yira mɔgɔ la k'a fɔ ko Sirikali kɔni ye groupe WhatsApp de a ye san 10 sɔrɔ o san 10 ka na o bonyamasigi n'o waleɲuman dɔn kɛ minnu y'a cɛsiriw kɛ ka a ɲini Ala fɛ Ala min y'o latigɛ k'Ala ka san 10 caman yira an na a dɔ la an ma nin ko in sigi nkalon kunna fewu ko Ala k'an dɛmɛ ni tunya barika ye o dɔ la i b'a ye k'a fɔ Sirikali sigira ko pour que kumakan ninnu ka se ka cari Ala barikala kumakan ninnu kɔni carina nka Maliden fanba a t'a ka lɔnniya bolo a bɛ a ka lamɔcogo de bolo a dɔ la maa caman b'a lamɛn ka taa sɔrɔ ale dungelen don fɛn kan ale bɛ san 50 de la ɲina a bɛ san 60 de la ɲina e ka mun laseli bɛna se ka o bɔ a cogo la a fɔ ko bɛna se ka ko dɔ ɲɛ sɔrɔ ka kɛ ni jamana ko ye bi si c'est pas déjà trop tard n'a sɔrɔ k'a fɔ ko ma tɛmɛ ka ban nka an bɛ nin fɔ k'an jigi tɛmɛnen to Ala de la ka sababu kɛ ale de bɛ se ka ko yɛlɛma a dɔ la fɛn dɔ bɛ jamana ko la a ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn yɛrɛ dɛ a ka gɛlɛn cogo di maa dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu ye nin ko ninnu daminɛ kunun dɔrɔn nka i b'a sɔrɔ ko bɛ ka kɛ bi e saka de ko n'an m'a kɛ nin kɛcogo la a bɛna wolo nin kɛcogo la bon n'a kɛra e ka fɔcogo la a bɛ gɛlɛya i k'a faamu ko minnu bɛ k'a kɛ ten komi a dabɔ a kama a ka kɛ tan quoi a bɛ gɛlɛya i t'a faamu yɛrɛ dɛ i t'a faamu yɛrɛ dɛ tu peux pas comprendre mɔgɔ dɔ bɛ se ka fɛn dɔ bisigi ko o ye ko mara cogo k'o kɛ cogo de ye mais e min y'a fɔ ko n'an taara nin cogo la a bɛna wolo nin na i t'a faamu ten dɛ i t'a faamu ten quoi o bɛ cogo min na i b'a ye Mali kɔnɔ yan nɔ a bɛ fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan nka hali o fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ minnu bɛ sigi o kɛnɛ kelen kan dɔw bɛ yira k'a fɔ ko olu tɛ an dɔ ye quoi ka kɛnɛ sigi jamana bɛɛ kɔ la ka kɛnɛ sigi au nom c'est-à-dire que pour la paix et la réconciliation o kɛnɛ kelen kan a bɛ taa ye k'a fɔ ko karisa ninnu t'an dɔ ye quoi ka n'a sɔrɔ n'olu t'a dɔ ye aw yɛrɛ tɛ foyi bɔ o ye mun fara ɲɔgɔn kan aw tɛ foyi bɔ o ye yɛrɛ ko soso o yɛrɛ ko soso ɲɛlen don parce que dɔw ka nabɔ o de la
k'an fara k'an fara ka na ni nkalon ye o kama o fara jugu kan tiɲɛ don to jugu de don dɛ mun na se foyi tɛ jugu ye olu bɛ ka tiɲɛni kɛ ka taa se kundama min ma k'a se yen a tɛ donc o de kama ɲɛnamaya kɔnɔ an ba bɔra k'a fɔ k'a ka kan an ka jɔyɔrɔ sɔrɔ quoi mun na parce que ale ka jate la kow dɔw ɲɛ an ka lase kɔnɔ ale y'a ye k'a fɔ o b'an bolo ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan quoi n bɛ tɔgɔmasere dɔ d'i ma n b'a fɔ ka taa ni ka segin quoi bonya segin don ka ɲɛsin o ma mariko ma dɔw wulila yan ko ma mariko tɛ sɔn foyi ma kunu tun bɛ k'o fɔ fanga binnen ko dɔw ye tiɲɛni kɛ san 30 n'est-ce pas c'est comme san 30 u fana ye mariko kɛlɛ oui n'a ka ladiriya n'a ko o sira ye c'est à dire n'a ka mɛn ko tiɲɛni bɛ ka kɛ k'a ka lajɔ quoi san 30 o y'a kɛlɛ quoi n'est-ce pas fangaw binnen mariko ka cɛ ma segin a ma wallahi o kɛra o ma segin o ma dɛ hali o san 30 kɔfɛ a bɛ kɛlɛ tugun o tigila mɔgɔ kelen fɛ quoi n dabali banna est-ce que bamanankan faamuna mariko kɛlɛ de bɛ yen n ko mariko kɛlɛ de bɛ sen n'a tigi bolo quoi mariko kɛlɛ yɛrɛ tɛ sen na dɛ tiɲɛko kɛlɛ a tɛ tiɲɛ de fɛ kun tiɲɛ de ka y'i bolo a tun bɛ ka min kɛlɛ dɛ a tun bɛ ka min kɛlɛ o ye tiɲɛ de ye a kɛlen k'a dɔn ko o tun ye nkalon ye min tun bɛ ka tiɲɛ kɛlɛ a ɲɛsin o ma sa min tun bɛ ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ tɔgɔ la a bɛ ɲɛsin o ma quoi parce que ale tɛ tiɲɛ de fɛ mais a bɛ k'i ɲɛna k'a bɛ k'e de kɛlɛ quoi non ale tɛ k'i kɛlɛ dɛ a bɛ ka tiɲɛ min b'i bolo ale n'o de tɛ bɛn quoi donc ale kɔfɛ min bɛ na a b'o kelen kɛlɛ c'est comme n'i ko dɔw ma sisan ko yɛrɛ wolo de kama MINUSMA taara Barikani taara dɔw bolo u ye yɛrɛ wolo min kɛlɛ k'a fɔ k'o tɛ se k'a kɛ dɛ n'i y'o kuma fɔ bi a bɛ kɛ i n'a fɔ i b'a fɔ k'i ye jikalan bolo kan finalement a ka laɲini ye ko ma foyi kɛlɛ sa aw nana sɔrɔ aw ta in kun ye kuma de kuma mais e pourtant a b'i kɛlɛ ka taa sɔrɔ ko i b'o kuma min yɛrɛ la k'o man ɲi o wagati ok a bɛ k'i kɛlɛ o wagati aberration totale donc n'i ye diɲɛ faamu tan dɔrɔn jugu caman bɛ yir'i la quoi i bɛ ɲinɛ olu kɔ quoi k'i ɲɛsin a yɛrɛ yɛrɛ ma mais nin taabolo min b'an na ka jugu an ma ka tɛmɛ ka min yira an kan parce que den minnu bɛ ka bange ka garisɛgɛ sɔrɔ ka don kodɔn na olu bɛɛ bɛ to ka nin ta de ye karamɔgɔkɛ n'i y'a ye ne tɛ ɲinɛ o ka kɛwale kɔ o b'a fɔ wagati min na o b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na a t'a to k'i bɛ ɲinɛ quoi c'est comme a bɛ fɔ donni min na ko an ka armée ye ɲɔgɔntɔn fɛn ye ne jɔlen baara la fɔlen ko anw ka est-ce que k'an ka kuma ninnu tɛ an ka sɔrɔsiw la gosi yan cɛ ɲɛji de bɛ bɔ quoi ni ɲɛji ma bɔ dɔrɔn i bɛ sa o dusukasi fanga ka bon ɲɛji bɔra a bɛ dusu lafiya ok c'est vrai n bɛna min f'i ye n bɛna min f'i ye quoi e ka ɲɛji ninnu de bɔ min kama i dusukun yɛrɛ dɔrɔn ko tɛ koyi min bɛna kɛ nin kɔfɛ fɛn min bɛna jamana sɔrɔ quoi i bɛ ka jamana ye donc fɛn min bɛna jamana sɔrɔ fɛn min bɛna ale a bɛ ye koyi a bɛ ye a dɔnbagaw b'a ye dɛ a bɛ ye bɛɛ de t'a ye bɛɛ de t'a dɔn walahi sinon a bɛ ye parce que hakili b'a la sisan i b'a dɔn pyramide de souvenir la an ka premier ministre ala ka dayɔrɔ nɛma Bobe a ye kuma ɲamama dɔ fɔ ko j'irai à Kidali sans arrogance a don tabali gosilaw fɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ pyramide de souvenir la don i tora kuma na a don i kasila quoi fo bi a b'i kɔnɔ parce que a don i bɛ ka Macron i ye ɲɛkɔrɔ ko Macron ɲɔgɔnna aw aji mɔgɔ de don mais n'a fɔla a bɛ k'an ka jamana tɔnɔ ni mɔgɔ sababu tɛ Macron tɛ se ka jɔ a tɛ se walahi ni o de kama an tun b'an kale a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko an sulen t'a fɔ koyi n'i y'a ye mais kɛlɛ kɔnɔ adamaden bɛ sigi cogo di kɛlɛ kɔnɔ an bɛ nin kɛ ka bɛn le premier ma an bɛ nin kɛ ka bɛn le mais e bɛ se k'i sigi cogo di k'o fɔ ni lɔnko tɛ a tɛ se ka o bɛ se ka kɛ non dɔnko o i k'a fɔ d'accord o bɛ se k'i da sago ye mais a ka kɛ ten siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba siɲɛ naani ni maa sababu tɛ Macron ninnu bɛ se ka mun dimi dɔn non zéro ni maa sababu tɛ tiɲɛni min filɛ an ka jamana kɔnɔ a kɛcogo jumɛn de b'a la ten parce que o donni ma Bobo ye kuma min fɔ mais dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko kuma jugu don
Certes. Mais à comment c'est fait on va démissionner? Oui. Ouais. Faut que ta fa démissionner maman ou le tukuni ko premier ministre. Okera. Oui. Akawuli ni te kuma ni chini kuma de. Mais ne mana mi ebi. Mais pourtant on y a chama ne be ka fobi. Faut ite wala hali yere tse ka boka fen fala. Kuma nyama de banka. Mais parce que ko ta fani ko fini ko tawro te ka jatimine bera rebe Que sans avoir drone. do ti si ka kuma do fam si sa ne gongo he ameka na ni mina secret ko kuma Galonda nyokona.com. ni o sujet bla no ko mo fam ngi bina fam Ni ma famu ibai. e bina e Ko yate. No ko yate fole no. don na si sa kuma mi ko ortem ne ko ortem tisi ortem ne ko do tisi ngal be abeya o d'accord ngom bora ni be ko reri bicha Depuis bi masango ko andate ni ko. andate ni ko la parce que photo ko tala mais quelle est ta nyedo mais quand il sigité etika e be ka min fo e bloqué e be ka fo mun kelen kama e ka sibulu ye e be ka jamana dew de ki ka sibulu e be ka jamana dew ko sibulu to e be do sikile kuma la ko ale be ka mun fo de ko ale be kuma ko yasa jamana kono do ngana murti donc ale be ka jamana kono do ni miri jugues ouais ale ka kuma be yo ko kale be kuma ko yasa jamana kono do ngana murti mais kata soro on tume kuma chuko mi ngono o de jamana kono do ye jamana diwni Voilà. o le kanga nyeye mimbe Pardon. ka famu mimbe ka do mimbe ka son ka je bulu nyoma ka jamana bo bulu mais communication de fana so L'ensemble des éléments. Parce que miri chouette na do tukuni. oui ye cheninga tuna donc on la jamana kono do ne ka menaces ko ka chedo la pour ko na murji ko Na jamana kono do. ka chedo ko jonna Bruti fa. kuma bina mamin fa kuma bina fa e bina mu chedo ko Aba be Mo kala. yere bino la murti ka temeka kuma inga. oui parce que ni na ko ke murtili ko de ko murtili yoro men be Ka nyini ka famu ka wuli ka jonai. Donc murti li woni do re nyinga o bolo ko mo ko tika murti ko parce que ko lebe ka mais il file ebe bolo la ni ma fina wa be sala ko yede sinon sama ke emi ebe bolo la ri aw ami bebe bolo de la ami nyogom bolo la de sinon ebe ka murti ko kuma ke mi fina ngo frère fene ngo frère be mo la murti lo oui tiens. Kuyate. Donc ni mo ma ko famunti abi kawnyana ka be ga minke ni be ga minke o tikele donc bi mali communication dans no malheur do nyonche tajibe nara ati nyoro ati seku 20 citernes dona 20 citernes bora 300 citernes jinna maintenant ça ne réveille ni gao Information kera sa citerne. Soit il est rentré, soit il est sorti, soit il est jenna. na frogo mo nana ko ka farafana bo bulula o luga shije na ga citernes dona citernes gore Mami, heureusement me ka fonyo kanya bamana kana ya son nang me ka ni foto wa kana sama soro mo ko décourager encore. De ka chene vire. Ukalla selenu ke bamana kana comme ça c'est bien. donc vraiment be fo strigal to la Kuyate. ka be wala mando e pmana ko ala ka fota no ni sababu be Ya Rabbi. kan kisha ka fota do toroba Ya Rabbi. sababu ke am diga ke le dore la ko chien de bita Kuyate. o ni ero fam ka ba ai ba bi dore ke sa ki la kana Amen, amen, amen. sinon bi que les quartiers le 24 novembre au terminé mugu chira mane segala fene san saba kunyo ye ni mugu kunyo so jela ko ban ni kunyo ban Ala ay. Pas na so ga ke. ko ban le pe Non. so be ko mina o abina obebe ko mina ali do nyebole ni ijoro ni fe o ya sama ka boy u joy u kule la bi be o ko sa Joran mano.
No, jɔyɔrɔ in ma nɔgɔn dɛ. Brochette jeniyɔrɔ don quoi. Non, jɔyɔrɔ in ma nɔgɔn. Non, c'est pas facile. Jɔyɔrɔ in ma nɔgɔn. Non, bɛɛ ti se. O la k'an bɛ bi ta bila yan. E kuma na Amidu cɛ an bɛna i ti dɔw kɛ sini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que vraiment an tɛ ka se ka émission kɛ maliyɛnw courant tɛ yen. Sini ne bɛ dugawu kɛ courant bɛ sɔrɔ. Awɔ, courant bɛ Dugawu kɛ sɔrɔ. Courant bɛ sɔrɔ. Ala ka sini Ya Rabbi. Mɔgɔ dun sini kɛ ni courant ma sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ, a bɛ sɔrɔ. An ta tɛ samara dabiri ni foyi, an bɛ dugawu de kɛ. Ni courant ma sɔrɔ an b'a fɔ ko samiya na marakakɛ dɔ tun bɛ yan. A tun bɛ dugawu kɛ. A ka dugawu y'a bila en plein vol. Non, a tɛna kɛ ten Ala taala. Ya Rabbi. Ala kana kɛ seko sa y'u ta yan. Ami. Toute l'équipe